y'a fɔ aw ɲɛna yan nɔ n t'aw ka jɛkulu kɔnɔ bilen dɛ mais mina kana virgule k'a kuma ni kɔrɔ ka tɛmɛ ni ka sira ye don min na nin koroko de bɔlen nana don min na a donni ma ne kun bɛ n ka live kɛ a donni min na ne ni Aliyu an bɛɛ kun b'an ka live kɛ ni fɛnw kɛ a nana kana koroko ye mɔgɔ min i b'a dɔn wa jɛnɛ sogodogo kɛ krokodil le boli don min na ni muso in nana kana anw sɔrɔ yen nɔ para donna a tɛ giringiri kɔnɔna na ka anw sɔrɔ bɛɛ y'i tɛgɛrɛ fɔ k'a kunbɛn bɛɛ ye kuma dɔw fɔ kuma caman fɔra ne ko n k'aw ɲɛ bɛ nin koroko min na nin ye tu dégages de chez moi n k'aw ɲɛ bɛ nin koroko min na nin ye walayi bilayi ka la ala la nin bɛna aw ka du ci ne bɔli min kɛra n'a t'a dɔn n'a hakili b'a la Italie concert la u ye kuma minnu fɔ ne y'a ka place d'a ma n kumana ne y'a fɔ n ko karisa n ko aw b'a la ka ne neni bi aw bɛ ka ne buruja min ka d'aw da ye k'a fɔ a ye clan dɔ de former o clan in pour que an ka se ka don WhatsApp groupe kɔnɔ ko liveur bɛɛ ko n tɛ liveur ye n nana n bɛ supporteli de kɛ n tɛ liveur ye n tɛ video man ye ne bi yan n bɛ n tani fɔ ka n ka talakunu kɛ ka n ka yɛlɛkonu kɛ ka don donc u tilara ka taga réunion kɛnɛ kama ko u m'a fɔ ko ne filɛ nin ye ko ko ne de ye tiɲɛnikɛla ye ne de bɛ ka kojugu ni kojugu bɛɛ kɛ dugu ma ko ne de bɛ tiɲɛni kɛ dugu ma koroko ne m'a f'i ɲɛna k'i ye tiɲɛnikɛla ye a fɔra k'i bɔra Arasibaci fɛ yen nɔ k'i ye tiɲɛni kɛ yen i nana ne fana fɛ ka na ne fana gɛn ko ne ye tiɲɛnikɛla ne y'a don ta ne y'a bɔ ta e bɛ sɔn k'i ka mɔgɔ bila en plein vol kana kɛ dɛ koroko maintenant c'est chaud c'est ton artiste c'est très chaud chez elle maintenant parce que an b'a kan trop mais il faut k'a kangalani janya on est sur elle jelimuso viromani gɔmusoni temaravani laharajugu musoni ne y'a fɛ ɲɛna doni min na gɔmusoni n ko ni muso in bɛ ka na i ka fɛn na nin bɛ ka na i ka groupe la i kelen ni kelen i ni alikuranɛ cɛ m'a f'i ye n ko i ma n ko nin bɛ ka na i ka groupe la a fɔra k'a bɔra yɔrɔ yɔrɔ la k'a ye tiɲɛni kɛ n ko nin bɛ ka na i ka groupe la n k'a bɛ ka groupe ci ka di ma parce que hali ni bɛn kun tɛ yen an bɛɛ bɛ tila ka don ɲɔgɔn ka live kɔnɔ an bɛ yafadeliw kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko bɛɛ tun y'a sɔrɔ live ka di n ko mais nin bɛ ka don an kunna a bɛ na le cogoya min na a bɛ ka mɔgɔw la jigi cogo min na n ko ne ma faamu dɛ i ye mun kɛ ka ne jaabi a don i m'a fɔ ne ɲɛna ko an ka ɲɔgɔn to yen ko bɛɛ ni nakun don k'o fana bɛ ka riposter de ko minnu bɛ nɛni kɛ k'olu b'olu jaabi i ni kuranɛ cɛ i m'a fɔ n ye tan k'u bɛ ka riposter n ko ɔ i bɛ yafa n ma maa mun fɛn t'e la e bɛ sigilen mun de sanfɛ si gwara i b'u bloquer de kana na surudi ma dɛ i b'u bɛɛ bloquer de tu les bloques aw yɛrɛ kana aw nana nɛni kɛ ne ka live kɔnɔ k'a bɛna ne bila nɛni na ne b'o fɔ a ye n ko ne ma mɔ a la ma mɔ a la o c'est mon éducation ne b'a fɔ jelimuso n ko nin b'i ka du ci ka taa a bɛ cogo di bi i ka nalomakɛba yɛrɛ fana bɔra a kama comme ala ja ka tiɲɛw bɛ segin a ma de dogo don walayi bilayi ka la ala la n bɛ n'a ma kasi diɲɛ don o don n ko ala n'a sɔrɔ n ye nin ko in kɛ nkalon de kan ala kana fosi kɛ nin jɛkulu in na o sude n ko mais ni ne y'a kɛ tiɲɛ de kan ko n y'a kɛ ala kama kira kama ko n fana ye wolomuso ye ala tiɲɛ bɛ bange wa ala bɛ ka ne ka tiɲɛw bɛ bange ye kelen kelen hali n'aw ma sɔn ne yɛrɛ b'a dɔn a na mɛ conscience que ala bɛ ka ne ka kɛlɛ kɛ parce que nin man du tulo ye dɛ ne k'a fɔ ko ala bɛ ka n ka kɛlɛ kɛ parce que aw ka jɛkulu kɔnɔna man di o kɛlɛ min bɛ dugumala la n k'anw renseigner de don aw bɛ balawu min na duguma dɛ bilahi an ka laala la an b'a bɛɛ kalama aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ duguma an b'a bɛɛ kalama dugumala ka kalan dugumala ka kalan o ye kalaya da ye a y'a kalaya ko jelimuso bolo k'a kalaya bolo ala t'a dɔn a b'a kunkolo da yɔrɔ min na bilen n'a y'a da kunkolo na fankelen ka ɲɛji b'a ɲigi n'a y'a da fankelen ka ɲɛji b'a ɲigi vraiment c'est décevant a kɛra jigitigɛ da ye ne ye nin fɔ ko musokɔrɔni dalakuma bɛɛ ye a dɔw bɛ laminɛ dɛ ne ye musokɔrɔba min ye ne ye n tani min fɔ depuis lawale n'a tun ye ne ka kuma lamɛn aw tun b'a fɔ ko ne ye ɲɛngo ye aw tun b'a fɔ ko ne ye haside aw tun b'a fɔ ko ne ti mɔgɔ wɛrɛ fɛ bilahi ni min filaw la bi a tun tɛ s'aw ma depuis ala ye na man sigi ka daɲɛ kelen ta aw ka jelimuso la depuis ala ye na ma daɲɛ kelen ta jelimuso cɛ la diɲɛ kɔnɔ depuis ala ye na
mais ne pe nga fɛ ko kan ka nga fɛ nu kɛ o kan ala no fɛnw tɛ yan nɔ de ya modérateur cɛ Neymar i ko k'i bi yan nɔ n'i tɛ n ka modérateur ya kɛ n b'a bɔsi la dɛ ne mun ye mɔgɔw bɛ nɛni na aw cɛ ka bɔ yen nɔ dɔrɔn min b'a nɛni kɛ aw sama ka bɔ yen donc ne ye nin kuma nin fɔ ne ka kuma kɛra fanta kuma ni ye n da la ne ye nin kuma nin fɔ don min na o y'a sɔrɔ ɲɛkuran ciya ni ɲagaɲaga jeliya bɛ jelimuso la mɔgɔ kuraw nana ka fara kan ne tɛ ɲɛngo ye dɛ ne tɛ ɲɛkuran ci mɔgɔ tɛ ne ye dɛ ne bɛ tiɲɛ de fɛ ne bɛ tiɲɛ de kɔ ne ko n ko minnu nalen no video mania la i bɔra video mania problème dɔ la n ko ne tɛ fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ parce que ne tun b'i protéger de n ko ni min nalen filɛ de u nalen filɛ min na nin n'ala cɛ don dɔ la u b'i ka jɛkulu ci n y'a f'i ye i man ka kuma mɛn a tɛ nin kɛnɛjɛni bɛɛ tɛ bugɛyɔrɔ ye dɛ a ye n kɔnɔ a tɛ ɲɛ ma ma commentaire bɛ désactiver yɔrɔ min a y'a fɔ ɲɛna n k'a désactiver ka bɔ yen nɔ John mi ano mim se ka yɛlɛ ka commentaire désactiver kuma ɲɛfɔ ɲɛna ni min b'a dɔn n tɛ mɔgɔ ta dɛ il faut désactiver les commentaires a bɛ désactiver cogo di aw dun bɛ ne dɔ sa ni ne bɛ nin yɔrɔ dɔ sabusa n y'a bila aw b'a dɔn ko ni ne bɛ nin yɔrɔ dɔ sabusa ne ye n ka commentaire désactiver paramètre paramètres de commentaires, voilà. Autoriser les commentaires, durée de mise à jour, durée de la mise à sourdine en live. Voilà. J'ai vu. Kalanga di ni kalano no de no tani ni sugu fora koroko e ka nyina te se ga yo. Kala balide ya ka jugusa. Donc ko ka fo awnyana. Ne be domini mina ne be nsigi kan disi gosi ngondew ala o doni na be ko ni musokoroba jugu shubaga muso anana kana tieni ke tieni no mai anana kana mogo bla nyogona mai anana kana mogo donta ka bota o ga jelimso yere tuguruko mishiala nujuru bubolo ka ne mine kuma kama jelimso yere nintara fe abake kuma ka kuma kana kuma ne o de fiana son dɔ bɛ yen nɔ n bɛna bila sini ye sungalo bi n b'a sɔn bila ka vrai visage yira mɔgɔ bɛ ka nɛni o bɛ nɛni jɔ n b'o sɔn bila ka sungalo ferme kan 1 mois n tɛ na tiktok kɔnɔ n bɛ n ka tiktok ferme pendant 1 mois ka n ka alabato kɛ a ka da la k'a ye kafiridenw ye k'aw ni ne tɛ kelen ye quoi donc ne nana fɔ jelimuso ɲɛna n ko jelimuso i tɛ sabali i ka carrière a ka di ne ye k'i ka carrière sauver a ka di ne ye ka mɔgɔ ɲini ka fara n kan an k'i ka carrière sauver mais a man di ne ye k'i ka carrière perdu wallahi a man di ne ye i ko ne ma ko ne ka fara i la a don na i b'i kɔrɔmuso min fɛ aw bɛɛ jɛra k'a fɔ ne ye k'an ka ɲɔgɔn to yen k'an ka ɲɔgɔn to yen oui waaleykum salam mela tan me live la nen kala me mi fe donc adoni ma ba na koromso mi fe no koromso be jera ne na adoni na foka ne wuli ko ke kan kamana ga ne o gorun to la ka teme me o bela ta me ka kanu ko ka awo ne nga kanu ko ka ka horonya ko ka ko be ko ka mais ja mo be ka su duguma ko luka na ka ne la no ko ka ne genyere de ka bo fe ngono parce que koroko kumbado ne be bara mi ka se ka nyogona ke o de ko sa ko fo ka ne de genga boy ku ka ne ni fara nyoko ka atara fantomu former ka no faroka u ka groupe ni mi formera kam be bla be ka donner ka ne ni abe choko di bi koroko be fe ka ta ni ala che teta koroko ibe to ya ni iya nyaga mi choko mina ka je fara choko bi teta de koroko ibe to ya ni tu vas rester tu pars nulle part ayi ite tare e bi na kada muso ka jekulu chiki bita ayi de ni a on be boka an sigi bi kambe kuma ko ka fendo fo bi ko mimbe autoro c'est parce que ede nana kana jekulu chien e jekulu kuma chien jekulu kuma chukula
jɛkulu b'a cogo la i ni Malimatu Jatɔ aw fila de kɛlen bɛ ka nin du yi ci k'a fara Awa Gɔmisɛnin kan maa min t'a fa n'a ba dɔn min ba kɔnɔma nana la a fa fɛ yen Awa Gɔ Awa Gɔ e t'ali fa dɔn ha aw de nane filɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ tɔ bɛ n'u ye misɛnmaninw ye minnu bɛ bɔ ka live kɛ ka neni ni fɛnw kɛ fantôme ni fɛn ninnu olu ti fɛn ye o olu ti fosi ye o maa min ye nin jɛkulu in ci k'a daminɛ fɔlɔ u ka Malimatu Jatɔ la parce que ale de sigilen don ale de bɛ jelimuso ka kuma lamɛn k'a fɔ tɔw ɲɛna Malimatu Jatɔ awa bi jelimuso i ma ye i ka mɔgɔw t'i wele bilen ka wari d'i ma bilen ya i ka jatigiw tɛ foyi d'i ma bilen awa i ka muso bɛ kɛ ka i jatigininw kɔrɔkɔrɔ kɛrɛfɛ dɛ min mana wari d'a ma o bɛ tila ka ne wele k'a fɔ ne min mana wari di i ka porte parole ma dɛ i ka porte parole min b'i kɛrɛfɛ n'a b'i ka kuma lamɛn k'a lase i ka vidéo manu ma a bɛ k'i ka jatigiw bɛɛ ta kelen kelen duguma k'i tɛ mɔgɔ ye dɛ i bɛna fɔ k'olu sɔrɔ sɔɔni a bɛ wari ɲini de la olu kɔ n'olu ye wari d'a ma a bɛ olu mana dɔɔni d'a ma dɔrɔn a b'i kɔrɔfɔ fa nugu bɛ a bɛ kɛ k'a nugu ka bɔ a da la cauchemar i jogo mai a bɛ ni ala cɛ jogo mai i bɛ muso tiɲɛ kɔfɛ cogo di tan tɔ Bamakɔ ko tiɲɛ a bɛ ka muso tiɲɛ kɔfɛ ko muso tɛ mɔgɔ ɲanama ye ko tɛ ɲuman dɔn a bɛ kɛ ka wari minɛ mɔgɔw la pour que ka se k'a ka a yɛrɛ koja mɔgɔw ye wallahi bilahi ne ma se nin na tile kelen n kala ala la ne ma se nin na ni a b'i kɛrɛfɛ dɛ ni ala cɛ a t'i fɛ jelimuso a t'i fɛ hali sekondi a b'i kɔrɔfɔ cogo min na ala de b'a dɔn a bɛ k'i ja i ka jatigi minnu bɛ yen nɔ minnu n'a ka connaissance bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn dɛ minnu b'a dɔn i nɔfɛ dɛ bilahi ala bɛ k'i tiɲɛ bɛɛ kelen kelen i sigi sa ninnu de bɛ n'i ka jɛkulu ci o yɔrɔ ne t'a kɔnɔ bilen o mais ne bɛ ka i lasɔmi ne ye i hakili to i yɛrɛ la ne tɛ k'aw bila ɲɔgɔn na dɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna a yɛrɛ b'a dɔn a ye wari minɛ min na tile fila in na dɛ a tigi yɛrɛ wele a ko k'ale wari dɔɔni d'i ma dɔrɔn k'i bɛ jelimuso kɔrɔfɔli daminɛ o la ale bɛ sɔrɔ ka dɔɔni d'i ma ale fana ye porte parole de ye o a y'a lasama a y'a partager ka s'a ma yen nɔ Awa Gɔ e ta bɛ kɛ monétisation dɔrɔn ye k'i ka compte n'u monétiser e bɛ taa anw ba nɛninkan na anw fa nɛninkanw bila ye e t'a dɔn k'o fana bɛ disque bɛ ka rayer mɔgɔw tulo la e bɛ fa nɛni ni ba nɛni bila i b'a dɔn mɔgɔ minnu fa n'u ba nɛni ka d'u ye olu de bɛ t'o lamɛn fana tuguni mama la joie bɛ taa don ta bɔ ta jɛnɛ m'a f'i ye bi ko k'a ka jɛkulu musokɔrɔba minnu bɛ yen k'olu donn'i kan ko k'a f'i ye k'i k'ale défense tali dabila ne m'a fɔ a ɲɛna ko jɛnɛ nana de pour que ka se ka jelimuso sama ka bɔ yen k'i sigi a nɔ la k'a yɛrɛ kɛ sari ye ne m'o fɔ aw ye wa n ko sari de don ne m'a fɔ aw ye n k'a bɛna jelimuso sama ka bɔ yen k'o tufa ka bɔ yen k'o bɔ a ka dɔnkilida la k'o ka micro tufa k'a bila kɛrɛfɛ k'i sigi o place la aw ka to k'ale ka atalaku kɛ merci pour les cadeaux aw ka to k'ale ka atalaku kɛ ne m'o fɔ aw ɲɛna a y'o de kɛ an m'a ye sisan na bilenna da la a kun t'a dɔn ko Dani de pari bɛna diɲɛ kɔnɔ sisan a bɛ fɛ ka boli le bari Dani y'a ta a ko a t'a bila fo a su hali n'a sara denw b'a prélever ni olu fana sara olu a mɔdenw b'a ta Dani ko k'a t'a bila fo lahara donc Korogo a ko k'a ka bɔ ka dɛmɛ renfort au secours a bɛ ka au secours demander aw fɛ a tɛ bɔ au secours k'a kelen tɛ se nin fan fila kɛlɛ bɛɛ la quoi a y'a fɔ aw ɲɛna dɛ n y'a mɛn de k'a kelen tɛ se nin fan fila bɛɛ la Dani b'a kan ne ni Alu b'a kan a ka jɛkulu mɔgɔ dɔw bɛ yen fana ni a man d'olu ye olu fana b'a kan Korogo wallahi bilahi ngo tu vas lire l'heure e m'a fɔ k'i bɛ ne de sama ka bɔ jɛkulu kɔnɔ awa ne taara mais toi tu vas lire l'heure i ka taali a bɛna gɛlɛya dɛ i dun i tɛ taa i bɛ k'i tori ka se bɔda la dɔɔni i bɛ fɛ k'i porokoti ka taa i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ko ni mɔgɔw famani ma a kana k'u ɲɛna ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ muso in bila ka bon sa la a bila ka bon sa a bɛ fɛ ka taa donc a b'a fɔ k'a bɛ jigin dugu ma ko ka dɔɔni kɛ tile 3 tile 4 tile 5 ni mɔgɔ ma ye ni fɛn dɔ bilara TikTok kan dɔrɔn a bɛna yɛlɛ dɔ ka live non jɛnɛ bɛ se kuma la sa jɛnɛ bɛ se live la non n ko jɛnɛ bɛ ne kɛnɛya de non jɛnɛ bɛ ne kɛnɛya de a ka kuma aw ma ye yan
aw ma ye a bɛ mun fɔ a aw ma ye a bɛ baara min kɛ a tɛ écran tapoter n'a tigɛra ma bila yen dɛ aw ma ye a bɛ kuma minnu fɔ aw ma ye a tɛ écran tapoter u bɛ k'a signaler live signaler nin man d'u ye dɛ ale écran tapoter nin man d'u ye dɛ nin man d'u ye u b'a tigɛ dɛ n'u y'a tigɛ dɔrɔn ma bila yen a jɔ n b'a tigɛ n bɛ tila k'a réparer parce que u bɛ fɛ k'a signaler de